mina min di ma bi adamadenw de bɛ ka ɲɔgɔn java dabali jugu siri jugu ka tile ka ɲɔgɔn dabali k'a don kaburu la k'a don fɛn na ne ayatollah ye n'a ye ne lamɛn ne kana na ne yɔrɔ la dɛ ne to yen ne de bɛna dalu d'i ma taa kɛ min y'i bɔ bilahi bɛ nɔgɔya d'a ye ne de ko ten ne bɛna o de d'i ma nka n b'i ladi fɔlɔ i k'a dɔn ala kira yɛrɛ ye min ye parce que an bɛ jumasu la parce que wahabiya wazulukɛla denmisɛnnin n'a cɛkɔrɔba caman bɛ yen olu bɛ ka ala kira ko fɛkɛya aw bolo ko tawhidu ala u bɛna ni min ye n ko nkalon don n b'a yɔrɔ in expliquer ka sɔrɔ ka tɛmɛ ko fɛn kafiriw nana kira nɔfɛ ko kana kira ɲininka kiti dɔ la ko kira ma sɔn k'a fɔ ko n'ala sɔnna ko kira sinna k'a fɔ ten ko a ye taa kana ko sini ko n bɛ jaabi d'a ma k'o la ko ala ye wahayu tigɛ kira la ko tile 40 ko fo k'a tun bɛ jigin kira kɔnɔ ko fo k'a yɛrɛ faga i y'a faamu ko fo a tun bɛ jigin kira kɔnɔ ko fo k'a yɛrɛ faga ko walima ko mɔgɔ tun b'a fɔ k'a ka fɛn tɛ ka jigin a fɛ ko fo tun b'a fɔ ko dɔw tun b'a fɔ k'u bɛ Jibirila natɔ ye ko k'a ka fɛn kun bɛ n'a ma k'o tɛ n'a ma bilen kafiriw u ye valeur di kafiriw ma ka valeur di Abu Lahabi muso ma ko fo olu tun bɛ kira Jibirila natɔ ye ko Jibirila tununa o la k'olu ko k'a ka cɛ in di ka n'a ma sisan ala la ilaha illallah muhammadu rasul u ye nin wazulu kaw kun nugumani na ayatollah bɛna walanga sa ko tiɲɛ tɛ ko kira ma sɔn k'a fɔ ni ala sɔnna billahi u y'o de da kira la tiɲɛ tɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ ko la yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha diinɛ kuma na i tina ala kira ɲininka diinɛ kuma foyi la k'a bɛ a fɔ a dɔngɔ na ala ko wallahi ko a t'a fɔ la yantiku anil hawa ko ala kira tɛ kuma n'a ni dɔngɔ o la fiyewu fɛn o fɛn a b'a bɔ ala ka diɲɛ de kɔnɔ mɛ aw kana kira ɲininka diinɛ kuma na kira k'a fɔ a ye taa an b'a jaabi ka sɔrɔ ala ka diɲɛ tɛ a mɛ kuma na a bɛ kuranɛ sɔsɔ wa subhanallah n bɛna min fɔ a ye ne lamɛnbaa ne filɛbaa a fɔ ko ni ala n'a ka kira sɔnna a ma kana wahabiyaw ka nin terme ta dɛ k'i ka kira bɔ a la k'i k'a fɔ ko n'ala sɔnna a ma e tɛ foyi ye parce que barika t'i la jɔyɔrɔ t'i la barika bɛ kira la ala b'a kɛ kira kosɔn wa a bɛ fɔli min kɛ ko n'ala n'a ka kira sɔnna a ma kira de ta ye kanu ni bonya ye ala b'a kɛ o de kosɔn a kɔrɔ tɛ ye ala kira kɛ ala ye ala tɛ ala den tɛ a ma bɔ ala la ala balima tɛ nka a ka di ala ye ka tɛmɛ a ka dafɛn bɛɛ kan n'i sɔnna o ma i kunna jara n'i ma sɔn o ma i kunna koyara i ta tiɲɛna i bɔnna i donna jahanama na ala kana an don jahanama na ala kana an don i fo n bɛna min d'i ma bi ala kira ko don sallallahu alaihi wa sallam o kɔfɛ dun b'a sɔrɔ ala kira kɔfɛ u bɛ maa ɲumanw dɔgɔya dɔw y'u bolo maa ɲuman ko tɛ mɛ u bolo maa ɲuman bɛ yen dɛ anw ka maa ɲumanw de t'u ka maa ɲumanw ye nka o y'u ka maa ɲumanw y'u ka maa ɲumanw ye wahabiya b'a fɔ k'i ka n'i majigi maa ye a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ni wahabiya karamɔgɔ ninnu taara se u ma f'u bɛ wuli ka jɔ ka tila k'u kunbɛn k'u fo wahabiya karamɔgɔ u ka teleso lajɛ a teleso minnu bɛ Mali la yan a wahabiya teleso bɛɛ lajɛ n'u ka ɲɛmɔgɔbaw nana u bɛ wuli k'u kunbɛn marhaba shukran a banna o ye nin kɛ mɛ anw ta o la ko an kana wuli o de kɔsɔn an tun bɛ lycée dɔ la ne tun bɛ lycée la ni maître n'u nana ko an bɛ wulili min kɛ k'an jɔ ka maître fo i jelisu n ko ayi n'a ka di ye n laminɛ n'a ma di ye a to yen ne tɛ sigi ni barika t'i la ne bɛ kalan barika ɲini awɔ ne bɛ kalan barika ɲini ni e yɛrɛ y'a dɔn ko e barika man ka ɲini ka ban ko wuli ka jɔ kɛra e ye karamɔgɔkɛ ne bɛ kalan barika ɲini ni barika t'e la ne ka d'e barika ma bilen dɛ kuranɛ min b'i bolo barika b'o kuranɛ na nka barika kɔni t'e yɛrɛ la wa maîtriw lajɛ maître de kan ka denmisɛnnin dege bonya na olu bɛ denmisɛnninw dege yɛrɛbaya de la i k'i sigi i karamɔgɔ kana i k'i sigi i yɛrɛbaya la o kana don k'a sigi ko ni e wulila o ye k'e y'o bato mais ne de ma d'a la ko hakili bɛ ninnu na quoi est ce que u ye bato ko faamu u ye bato la ilaha illallah muhammadu rasul ayatollah don n bɛ tawhidu d'aw ma ka dalu d'a ma a y'a kɛ bilahi a bɛ kɛ tallahi n'i tun ye mɔgɔ dɔw ɲininka tellement que wahabiyaw nana kuranɛ bɔ ka da la k'a kɛ arabukan defani tajwidu ye n'i tun ye dɔw ɲininka u t'a dɔn ko n'i ye ala wele ni kuranɛ ko ala b'i jaabi wallahi wahabiyaw bɛ yan hali olu bɛ hadisa kitabu ninnu n'u ka dugawu kitabu u b'o fɛ i ka kuranɛ baara ye bilahi ko shiriku a y'a sigi a ka ayatollah lamɛn n b'a bɔ a shirikuya kɔnɔ sisan a faamuna i fo wallahi a ye da ala la mɛ a k'a dɔn aw ma ala dɔn aw tɛ ala sɔrɔ ni ala kira tɛ ala kira de ka fisa ala ka danfɛn bɛɛ ye
alakira de kadi ala ye ala ka dabe be wa alakira ni ya kanu ala bi kanu wa alakira kanu te dala foli de bal ibi alakira kanu ni kewale de ke wa alakira kan soli bi nafa nya maye kirengere ni juma shununa ya fam yoro uye salatul fatih fo ko ko mai wa biya ba ko salatul fatih mai sai ko ni fola wa biya de san wa biya nun do be olu morwe so billahi wa biya o ne re wa biya ko wazul me salatul fatih ka ne ka ba ko yara ne mana ye yoro kwasa ina o mago me jamana na kabe ala wa habiya ya fura dama ben qur'ana ce hal ni ko wa biya ka boli son ka ke nyemo ya ba ke nyemo ya nu bi fa no fe okay nyemo ya kama we buye ke febe ha shirafu shurafa shirifu ka shirifu dore tere parce que mago me nyemo ya dola utaru seme buye la nyote wa biya ni buye be na fo nyine ni jakma mais ni yaye ko monya fushitala wajibi inati semana parce que dishiba do be indiso ko be o dishiba invene mame mbuya ne do bolo nandara nzema wala na dishiba fla nege ku ka mgo bla nyona u na bla nyona nanza go soro wa biya o yeni nge wati dola buye kalande munu ma fa man haydara kalande munu ma fa mo be ko mito ka nyondo ko ya mais menu ya fa mo lu ba do ko habiya bu singoro ashirafu shurafa au de yafo ya no ko shirifu te wala kira bonatia ngautla ka fa ko buye shirifu ka shirifu ja dobia aw ko mo be mawludu ke ko bidaya buye balo be mawludu la ago mo no me zikiru ka tijaniya ni fenunu ko ni be bidaya ko salatul fati ko ni be galoyi ni buye ti sega tlebo ka be no masalatul fati yiri ka ke aw nga mo go jole outla la ka taw ke waluyuye nga aka ketaw ko be fuye aka na yere nege ne tew nege de wallahi billahi yaw minu nege ka do wa biya ya senge gaza fem ben qur'ana ce ma dora kon fo wa biya do be nyuma mala koy me mali wa biya ala kani kai fem ben qur'ana ce ala kani kai parce que asirmes fem flaka ya fam a follow jme hasidiya ni ti wa biya malla ete karam goy ete don bay wulu bulu ya fama ni ti wahabiya yi malla koni e koni majjati don ba yere o ya fo ko nyuma yere nyote ya yara amoru ba fa ma yere ko takuti parce que awon moru yi kwa koni bi kuma be fa ma karamo ke ote o inyebo moru ya mina o de islamia do malla samba kile ka soro ma ta wahabiya ya to godo ibi wal yuminu me kundana ka udili ka o sheikh moru ka mo nyaro karamo ko mo karamo ke ni koko bena babi yele aka ula dala suma ula dala suma o kadi be nga hey karam ke aka do nunu abe numinu le bidaya nunu mina jamana na yakuma mina ya soro bultigu biya ati fuma ko ato ni sella ba bogo chekata nayi o de kumbi me ni torika tigi nunu ni tijaniya ni kadriya ni wurdi kala o sufiu nun de tara o boliso ci ko nya so ci ni sella ba bogo chekata na minu kumbo fo olu tara misiri de jo o yoro la o sasa olu ka baro bani ko pew aw wina sigo wula dala sumana ka ko olu deunu modenu lu ke kafiru ye wallahi ko tauhidu ba fote de ko tauhidu tellement que ça fait chatana kama arabu devana kama wi tayre yele mako ke toy shinekele ole ke arabu ka yere la tauhidu de tauhidu mais tellement que ngara finde ndaka sega ga arabu da fu tauhidu kasoro to yere te bal to be yoro mina o fo nyefelay tauhidu de tauhidu mais ha tauhidu te de tauhidu wa o be arabu ka mbale make ay tauhidu ko ni fengo koyi ko ala ye kilinyi wa muhammadu ye ala ka cide ya bana ala ka ambe sawam amin ya rabbi ala edi alay nya yini fe ka ambla sela tiga min kilini du ala ikana ndiga amvaula malma ka alni fay kafiri kana bla ikungula ki gapu sai fayde nyote kere danga di kana skare aish ibi dugo ke ni fay kafiri ko ala ala ne fa kanda ala ede nega jena bo sababu bonna ne mati se ki fasuwazi o mana ala na manye ke nega jena tike sababu bonna ala mbi fe ikan fa kanda ala malma ke dugo ki fay nganu yi nege ki bani fala ki nyuguni fala itachena ibonena
wallahi atule ba fi hal ni fay kafiri dugo ka je dungo ala ka kanda kana bana de kana bangu balu de ya fam ha kafiru safa mogo bi sene ma o ye mogo kuna yelema o do halo ulti fekata jimu ga dugula ne ko ita chena muhammadu minga muhammadu ya bifo ala kira minga ala kira ya bifo abaluna dumini minunga ay dumini mununke kafiru de taw kundu wallahi ni mati je kafiri fe muhammadu abina ka ku kafiru yo le ya balu muhammadu binake abu lahab ne abu talib ani hamza nu ani abasi nu kafiru de kundu akwale ko abaliku yale ko akele ko kirai aka negeni sira minuna ayolu neke ka famu ya duma mu jagu ya da abu neke de ka famu ya duma ni ay ko abasi bi tuwi do mina ba doko abasu tuwi do mina kira binaka abasi we abasi minade we mine ku ngangu fa parce que kele kundo ya fama abasi sirila mige kira abasi be ngunana balma ya tinga gele kira ko yala mi ngunana yeve jendo ko gibina ke abasi do kira ya dadi kira masonga kuma na ko ata foni sama ko mu vowa ko aka afoko ga binake foni kira yida da masonga kuma me hakilimo kumbe sai na bugar na nyogono wallahi ala ga chorba hakilimo dama ala ko dama no lu ba mu chorba hakilimo no chorba hakilimo ubi wele ki ladi uti lebu de balu bi wele ki ladi abugar ya do ko ni ngoyi chenra ndigi me kira langa sharia de sharia abugar ko kirama ko ukata fe atoko di abugar ko mo ko makukata fe no foni abasi no foni utara abasi foni manga dara me kira ko atigi manga dara ko ko abasi kuno ka fona ka manga dara kira ko aw ya fona ay to foni ko ay ako ay ta to be foni ye to be foni nana nuyi odo mo sedna mor ko ko fa ko parce que ku nana ngele ko angu fa abugar ko la ko ukana fa ibado kuma do la ibado anga kitab hadisa kitabun ndo lo mo be kan galo do tiga ya ko kiti do temena kirani umaru che ko qur'ana jigina ko ka umaru tay ba me anga wazul kala oda wallahi billahi chente yara ya mede billahi tallahi haramu kuma te de janeme kuma de do niya kuma fo ko kira ka kiraya chente kiti mateme umaru ni kirache wallahi wazul kala obini fo wabe hadisa la ne ayi ka kitabula me amakete de kuma de temena abukar ni umaru che abukar ko mogo minu nana ngele anga ya fa ma angu tu umaru ko angu fa ala qur'ana aya jigi muhammad ni mogo minu nana kuba kele na serula na yu fa aka hakedu nga na ya fara o de kadne ala ya fa ma wala sisa qur'ana ya kera abukar tatara ya fa keruma nga kira ko abinake ma ko mbinake ndi ya fa ima de fo sharti do karsa ebi mugazara karsa ebi mugazara karsa ebi mugazara mbinake ebi binani sara binake ko binake nemiye moto to be muga eta be binani ako bar binani sebe ako muya yirela ko binani sebe ako mbinake do mina bi kana keleke yorola do mina bi kana keleke yorola ene ba fadili weli abasi muso de ko to ko fadili ke fadili wele ka do sokono ka do mulo do dakai ka war dama ko aka nga ka nasongoy ka do dama ka ko blay ni sekira kibo wari nzoroy o wari imla me sokono abasi ko ako wallahi ale bin fo do mena ko ya sura ale ana muso fla do ni buka so dibila ya fam kira ko la ako ni muso fla do ngunde ako ala kunya o sabanai ako wa o ala inde ya fo ne erefe kini muso do me sokono ya fam ya di musuma ko na sekira o mana ala de kunya sabana ya ala de nana fo ne nyota ne kundi aw kumbe makande be madina wallahi abasi ko ako muhammad yala ka ala de ni fiya ako muhammad ndara langa ndina tubi ya sisande nene tubira ya sanga wari balani du mu dawla ubina fo ko zirana ko nganga fa ko zirana ka tubi tina songa wari sara muhammad bi jema mitanga juru kani ni ukani mena kana tubi kira ya Allah bla tara ka taka juru kani ay juru soro ka waru soro mo gola mi ga ko wa nabi na damba dina meta tubi abasi tubi chugo fle muna nake umar de ma ko abasi fawa kira fa tule ko fo wati jan sanji ko gele do nanake umar ga tilela ya soro abasi nyana walute sahaba o chera umar yere kamana gane ko ala yi deli ni kira binake abasi aw ko ka ngana fo ko kira umar yere yoro umar ye wahabiya o ka kira umar ko yere ka bujugu bolo ka tama muhammadu ko ka
Sayyidina Umar ko ala ne y'i deli ni kira bina kɛ Abasi ye ala sera ka deli ni kira bina kɛ Abasi ye o ba aw ka wahabiyaw ka kitabuw la aw sera ka jɛ n'o ye nga anw b'a fɔ ko anw bɛ ala deli ni kira ye aw ko k'an kana fɛn fara ala kan kumana aw ye mun faamu diinɛ na subhanallah mbalimakɛ dɔ ta k'a bolo bila nin a m'a bolo kɛ tan o tɛ bonya ya donc n tile bɛ wahabiya dɔw la wazulu la fɛnɛ ko haramuyalen don ko k'i bolo kɛ tan k'o ye dɔw ka sin ye ko bolitigiw walima batokɛla dɔw k'olu ko sin ye wahabiya wazulu kɛ tɔ m'a fɔ ko karate ko balilen don ne yɛrɛ t'a dɔn n'u ye ala dɔn cogo min na quoi billahi taala ko ala dɔn ye min ye ne m'a dɔn ko parce que ko karate la ko sulili b'o la n'i taara i ka foro la i jɔ i ka sɛnɛ kɛ ka n'i biri dɛ n'i y'i biri ka ɲɔ dan maa bɛ karate kɛ ka tɛmɛ wahabiya kan diɲɛ yɛrɛ futinɛ na maa b'u bɔ diɲɛ kɔnɔ wahabiya misiri jumɛn ko karate kɛyɔrɔ tɛ yen nka u yɛrɛ da parce que i b'a dɔn ni mɔgɔ n'i tɛ tiɲɛ kan dɛ i yɛrɛ da de bɛ tila ka fala kɔnɔ bin tigɛ billahi talahi u ka denmisɛnnin dɔw bɔra k'u bɛ dilan cogo ɲina na ayi ko n'a fɔra ko karate n ko foyi karate tɛ ŋaniya ye karate tɛ ŋaniya ye n bɛna min fɔ a ye hey a ye da ala la a ye da kira muhamadu la u bɛ ka panpan ka kan minnu fɔ a ye k'u bɛ kira bila niveau la kira tɛ yen billahi ala de ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ne yɛrɛ ala ni n ka malikaw de bi kira n bɛ sɔli a kan n ka malikaw bɛ sɔli a kan e tɛ ala dugu dɔn e tɛ ala ko daminɛ waati dɔn e t'a ban waati dɔn ni ala ko ale bɛ sɔli k'a kan e bɛ dan jumɛn ɲini kira la bilen ko dan bɛ kira la dan b'a la koyi ni dan yɛrɛ kira e de t'a dɔn ala k'an bɛ sɔn ma ala ka n'an kɛ wahabiya ye ala ka hakili ɲuman d'a ma o don dɛ ne b'o dugawu k'a ye billahi tallahi n'i kɛra ye ma ne ni mɔkɛ ninnu ye ɲɔgɔn na kuma bɛɛ mashallah n ko cɛ e tɛ ala dɔ ka tɛmɛ ko ko mashallah o ye arabukan de ye o n'ala sɔnna ko tɛ mashallah kɔrɔ tɛ ko inshallah karamɔgɔkɛ n bɛna min f'i ye balimakɛ da ala la i ka da ala kira la a tule ko mɔriya min ye haramu ye ne bɛ dalilu d'aw ma a ye boli to yen ne t'aw nɛgɛ dɛ a ye kɔmɔ to yen a ye tanba to yen a ka bɔrɛjan to yen a tule bɛna dalilu d'a ma n bɛna dalilu d'a ma a ye kɔmɔ to yen a ye boli to yen a ye tanba to yen a ka bɔrɛjan to yen mamadu i ka te min i ka youtube mɔgɔw ka fɛn tigɛ k'a tugu an bɛna don dɔɔni de kɔnɔ su in na i ka facebook mɔgɔw ka fɛn tigɛ k'a tugu a tule bɛna don dɔɔni de kɔnɔ su in na e m'a ye n bɛ ka marakafini dɔ bi marakaw awɔ n bɛ marakaw ka couleur tɛ nɛrɛlama ye yan marakaw ka couleur y'o ye marakaw n b'a ka fini na bi koyi awɔ n bɛ marakaw ka fini na bi ala k'an bɛ sɔn a ma ala k'an bɛ sɔn a ma ala ka hɛrɛ k'a ye hali bi marakamuso dɔ bɔra yan n ko nin ye maraka couleur